An filɛ nin ye Koro musolakaw ka tɔgɔlasoba in kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na. Kɔrɔlen u ka ɲɛnajɛw n'u ka ɲɔgɔnyew bɛ kɛ nin fɛɛrɛ kɛnɛ in de kan. Nka bi an y'a sɔrɔ dunanw de bɛ fan bɛɛ yɛrɛkɛlen don ni minanw ye. Denmisɛnninw olu bɛ ka boli ka na bɔ fan bɛɛ lajɛlen na. Kabini kunɲɔgɔn kɔni daminɛna maa kuma dogolenw n'o ye kɛlɛbolilaw ye n'an b'a f'u ma réfugiés u kɔni bɛ ka bɔ Burkina Faso ka na don Koro kɔnɔna na. Irisinatou Ouédraogo ale y'o maa dɔ ye a n'a denw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi walasa u bɛ se ka dɔɔni don u da. Denmisɛnw ma dumuni kɛ kabi sɔgɔmada in na. Ne yɛrɛ filɛ n bɛ ka naji dɔ tobi ka d'u ma walasa u bɛ se ka dumuni kɛ cogo min na. U ka fɔla dangarwale in kɔni juguyara kosɛbɛ baw maa caman bɔnɛna u ni na banabaatɔw olu caman bɛ ka na dɔw yɛrɛ dalen bɛ Koro dɔgɔtɔrɔsoba in kɔnɔna na. Burama Kadiri kɛra nin dangarwale in seereya ye a bɛ dɔɔni f'an ye. Machine ma kisi ni bingani senfɛ u ye kisɛ ci musow la ka ci denmisɛnninw na wa hali ma baganw yɛrɛ fana to yen. Kabini kunɲɔgɔn kɔni daminɛna dangarwalew kɔni cayara dugumisɛn minnu sigilen bɛ Mali ni Burkina dancɛw la Burkina wa kɛmɛ sababu ye maa caman y'u ka dugu bila ka na Koro n'u kɛra réfugiés ye. Dugu jɛko 21 i b'a jateminɛ Koro bɔlɔn fɛ musolakaw ni denmisɛnninw de bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ dayirimɛ ɲini na dɔw fana ta ye siyɔrɔntanya ye. Fanta Giro ale b'a ɲɛfɔ k'a fɔ a ka denbaya caman tora nin dangarwale in senfɛ wa nana Koro siyɔrɔ t'a la a tɛ maa fana dɔn. Ne ka duden dɔw tayana nin bingani wale in senfɛ cogoya foyi tɛ n bolo ka ɲɛma dogo yɔrɔ la o de kama n nana nin duba in kɔnɔ yan nɔ. Nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen nana fara gɛlɛya wɛrɛw kan mun yɛrɛ bɛ tali kɛ dɛmɛko ye baw baɲumankɛtɔn minnu kɔni tun bɛ maa kuma dogolenw dɛmɛ Koro a caman kɔni y'u ka minɛn cɛ ka bɔ yan nɔ nin waati in na. Kelen kelen ninnu bɛ jama kɔni firilen bɛ u kan an wulila ka se CNCR ma n'o ye cɛkɛda ye mun sigilen bɛ réfugiés kama Koro. Habi Jakite ale kɔni bɛ ka tɔgɔ sɛbɛnniw kɛ. An bɛ ka réfugiés de enregistrer Burkinabé ni Nigériens nous bolila kɛlɛ ka na sigi Mali la donc an bɛ Koro ta niveau de la pour le moment. U ka fɔla kabini dangarwale ninnu kɔni daminɛna Mali ni Burkina dancɛw la maa minnu bɔra Burkina ka don Koro yan nɔ a bɛ taa maa 25 bɔɲɔgɔnko la. Koro bɛ bi baliko jiko siyɔrɔko jama mana fara ɲɔgɔn kan I b'a lɔn kɛnɛya fana bɛ bolo kan minnu ma diminen don minnu bɛ siɲɛ la ka boli ka na ninnu bɛɛ bɛ jate banabaatɔw ye. An bɛ waati min na hali sisan maa caman de kɔni bɛ ka bɔ Burkina Faso ne ka don Koro gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa musolakaw ni sifilakaw de ka ca u la kosɛbɛ. Tijani Ouédraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.